إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله قال الله سبحانه وتعالى ولله على الناس هج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على قمص شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وهج البيت وصوم رمضان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قتبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا أيها الناس إن الله فرض عليكم الحج فحجوا فقال الرجل أكل آم يا رسول الله فسكت حتى قالها ثلاثا وقال صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم ثم قال صلى الله عليه وسلم دعوني ما تركتكم n bɛ ala tanu an b'a yafa deli an bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan n'a ka dunkɛw an'a ka seebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala ka jɔnw ala y'a fɔ masa min sɛnɛyalen don a kɔrɔtalen don a ko ale ala y'a bila hadamadenw kan u ka ala ka so u k'a kɛrɛkɛrɛya ka taa hiju kɛ ni mɔgɔ min n'a se b'i ye ala ko ni mɔgɔ min ye se sɔrɔ i bɛ se ka taa hiji yɔrɔ la i ma taa hiji yɔrɔ la i kɛra fisuruwale ye ala ye nɛɛma min k'i ye i m'o dɔn ala ye ko ala kaarilen don ka bɔ danfɛnw bolo ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko silamɛya jɔra sen saba sen duuru de kan silamɛya ko a jɔlen don sen duuru de kan ka seereya ko batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ ka seereya muhamadu ala ka ciden ye ani i ka sali nati a cogo la ani i ka jaka bɔ ani i ka ala ka so kɛrɛkɛrɛya ka taa hiji kɛ ani i ka sunkalo sun aba hurerata fana ko ko ciden ye kutuba kalan olu ye don dɔ la ko ciden ko hadamadenw ala ye hiju kɛ aw kan farida ye a ye hiju kɛ cɛ dɔ ko ciden ma hiju bɛ an kan san o san de an ka hiji wa ciden m'a jaabi ciden y'a da de fo cɛ in a y'a ka kuma fɔ siɲɛ saba ciden ko ni n tun ko ɔhɔn hiju ye wajibi san o san de a tun bɛ wajibiya aw kan n'a tun wajibira aw kan san o san ka hiji fana a tɛ s'a kɔrɔ O kɔfɛ ciden ko a ye n to yen ni n ye min bange aw ye n ye makoma min fɔ aw ye a ye n to yen a kana n ɲininka. Ikhwata al-islam mata tata al-muslimu li-hajja wa tawafarat fihi shurutu wujubihi wajaba an yu'ajjala bi ada'i faridati llahi fihi ولم يجد له تآخره ولا تهون به. قال الشيخ بن باز رحمه الله من قدر على الحج ولم يهج لفريدة وأقره لغير الأجر فقد أتى منكرا عجيما وماشئة كبيرة فالواجب عليه أن يتوب إلى الله أن يتوب إلى الله من ذلك والبدار إلى الحج. قال صلى الله عليه وسلم تأجلوا إلى الحج يعني لفريدة لأن أحدكم لا يدري ما يورد له. وقال عليه الصلاة والسلام من أراد لحج فليتأجل فإنه قد يمرض المريض وتدل دالة وتعرض لحاجة. Balima silamɛw, ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye se sɔrɔ, n'i bɛ se ka hiji taa Ala ka farida hiju saratiw fana dafara i la, a wajibilen bɛ i kan i ka Ala ka farida di dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye se sɔrɔ, i bɛ se ka taa hiji, hiju saratiw dafara i la, a wajibila e kan i ka teliya ka taa hiju in kɛ, kana yagaruya dɛ. A tɛ daga i ye i ka hiju in yagaruya. A Sheikh Ibn Baz rahimahullah a ko ni mɔgɔ min ye hiju se sɔrɔ, i ma hiji min ye farida hiju in ye, i m'a kɛ, i y'a yagaruya k'a sɔrɔ ujura si tɛ fana, a ko e ye kojugu belebeleba kɛ, ko i ye Ala sɔsɔ kɛ, Ala sɔsɔ min ka bon kosɛbɛ, ko a wajibilen b'i kan i ka tuubi ka bɔ o la ka taa Ala ma, i ka teliya ka t'i ka hiju kɛ. A ko parce que ciden ko sallallahu alaihi wa sallam ta'ajjalu ila lihajji yanni lifaridata, ko ciden ko a ye teliya ka taa hiju kɛli ma min ye farida ye. Ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye hiju se sɔrɔ, a ko a ye teliya ka taa hiju kɛli ma. A ko parce que n'a ye hiju yagaruya, e t'a dɔn ko min bɛna balami i bolo. A ye taa ka taa farida hiju dili ma n'a se sɔrɔla, n'a y'a yagaruya, aw t'a dɔn ko min bɛna bali balami a la, a t'o dɔn. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko a ko ni mɔgɔ min n'i b'a fɛ ka hiji, e y'a laɲini, se b'i ye, i ye hiju ŋaniya ta, i b'a laɲini, i b'a fɛ ka hiji, a ko a teliya dɛ, hiju in teliya i ka taa kɛ dɛ. A ko parce que banabagatɔw bɛ se ka bana, yɛlɛnankanfɛnw bɛ se ka tunu, haju de bɛ se ka balami i bolo. Wala ye teliya ka taa hijiw ma. Mɔgɔ min ni Ala ye si di e ma ka makɔnɔni kɛ e ye, ka yiriwali k'i ye, ka hiju se k'i ye, i ka Ala tanu dɛ, i ka Ala tanu, i ka teliya i ka taa hiju kɛli ma. Ni hadamaden hadamaden ye se sɔrɔ, e bɛ se ka taa ka hiju kɛ, ka to ka yagaruya san wɛrɛ nata, san wɛrɛ nata, mɔgɔ caman ye ɲinan ɲɛ, san wɛrɛ y'i sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ dɛ. Hadamaden Ala n'a ye makɔnɔni k'i ye kaba, ka si d'i ma kaba, ka nɔgɔya k'i ye kaba, hiju se sɔrɔla i ye san min ye, hiju kɛ dɛ. Ko min bɛ ɲɛfɛ i t'a dɔn, e tɛ ko dogolen dɔn. Mɔgɔ fɔlɔw hijira cogo min, a y'o lajɛ, nɛɛma min bɛ aw ye sisan, Ala ye nɛɛma min kɛ aw ye sisan. Fɔlɔmɔgɔw ka hijiw, dɔw bɛ taama u sen de la ka taa hiji yɔrɔ la. U tun bɛ taama ka taa de. Dɔw bɛ yɛlɛ ɲaamɛw de kan, dɔw bɛ yɛlɛ sow de kan, dɔw bɛ yɛlɛ faliw de kan. Kalo jate taamaw de tun bɛ kɛ hiju sira la. Ala y'o nɔgɔya aw ye. I bɛ sigi avion kɔnɔ ɛri damadɔ, i b'a fɛ ka se yɔrɔ min, i bɛ se yen lafiya la. I ka hiju bannen fana, ɛri damadɔ, i b'a fɛ ka se yɔrɔ min, i bɛ se yen lafiya la. Nin ye nɛɛma ye dɛ. An ka nin nɛɛma dɔn Ala ye koyi. Mɔgɔ fɔlɔw hijira cogo min, miiri o la. Ala ye nɛɛma kɛ e ye. Jamanaw dɔ bɛ yen sisan, hiju ye aran de ye. Ni e b'a fɛ ka hiji san 5 ɲɔgɔn na, ni e b'a fɛ ka hiji, i b'i tɔgɔ dɔn aran de la san 5 de ni ɛwa aran bɛ se e ma san 5 jamanaw dɔ la. Ni e b'a fɛ ka hiji san 5 de, i b'i tɔgɔ dɔn. N'a dɔw tɔgɔ bɔra, an y'a mɛn ɲininkali jaabiw la dɔnnikɛbaaw bolo, a dɔw n'u tɔgɔ bɔra don min, a fɔra u ye ɲinan i tɔgɔ bɔra, i tɔgɔ bɛ ɲinan hijirukɛlaw la. A dɔw bɛ barikada sujudu de kɛ Ala ye, sujudu sukuru, barikada sujudu b'o de bi Ala ye n'u tɔgɔ bɔra hiju la. Anw ka jamanaw filɛ, aranko tɛ. Ni nɔgɔya ye bɛ ye dɔrɔn, jama min bɛ dama yɛrɛ, an ka jama in, an to o yɛrɛ bɔ yɛrɛ. Aran tɛ yen, foyi tɛ yen. Nin nɛɛma, e bɛ hiju yagaruya mun na? I t'a dɔn ko min bɛ n'i sɔrɔ. Dɛsɛ bɛ se ka na, ciden y'a fɔ cogo min, haju dɔ bɛ se ka balami, saya bɛ se ka na, bana bɛ se ka na, ujura wɛrɛ bɛ se ka na. Donc a ye teliya ka taa hiju ma ni Ala ye hiju moyen kɛ mɔgɔ minnu ye. Farida hiju kɔni, a se b'i ye, yagaruya. Ibun Baji y'a fɔ cogo min, i ye kojugu belebeleba kɛ ka Ala sɔsɔ kɛ, Ala sɔsɔ min ka bon kosɛbɛ. Wajibi i ka i ka tuubi ka bɔ o la, i ka teliya ka taa hiju ma. Ibadallah, inna fadla li hajjin azimun wa ajruhu kabirun wa huwa yajma'u bayna ibadati albadaniya wa maliya wa li ahadisu fi fadlihi wa ajimi ajrihi wa asrihi kashiratu. Ala ka jɔn, a k'a dɔn hiju fasamanca ka bon kosɛbɛ, hiju baraji ka bon kosɛbɛ. Hiju filɛ min ye, bato min ye farikolo bato ani nafolo bato, min bɛ kɛ ni farikolo ye ani bato minnu bɛ kɛ ni nafolo ye. Hiju in ani a ye nin bato sugu fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Nin bato sugu fila bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ hiju la. Bato ni farikolo ye ani bato ni nafolo ye, u fila bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ hiju la. Awa, hadisa minnu nana hiju fasamantiya la ani hiju sara a bonya ani nɔ min hiju bɛ nɔ min to hadamaden na i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, i ka diinɛ kɔnɔ, o hadisa ka ca, o hadisa a ka ca kosɛbɛ. Qala sallallahu alaihi wa sallam: man hajja hada albaytan falam yarfus walam yafsuq raja ka yomi waladatuhu ummuhu. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko ni mɔgɔ min taara alikaba ma, alikaba y'a kɛrɛkɛrɛya, i taara hiju kɛ ye, i ka hiju in kɔnɔna na, i ma fasigiya kɛ, i ma Ala sɔsɔ kɛ, ko i bɛ sage ka bɔ hiju yɔrɔ la komi don min i ba y'i wolo cogo min, junubu si t'i la. Hiju b'i ka junubu bɛɛ kɔ ka bɔ i la. I ba y'i wolo don min, i bɛ sagi komi o don dɛ, i ka jurumu bɛɛ bɛ yafa. O suila sallallahu alaihi wasallam: ayyul amali afdal? Qala: al-imanu billahi wa rasulihi. Qila: summa ma ja? Qala: al-jihadu fi sabilillah. Qila: summa ma ja? Qala: al-hajjul mabrur. U ye ciden ɲininka ko baara ɲumanw la, baara jumɛn ka ɲi ka tɛmɛ baara ɲuman bɛɛ kan? Ciden ko ka limana ni Ala ye a n'a ka ciden. U ko n'o bɔra ye don? Ciden ko jihadu Ala ka sira la. U ko n'o o bɔra ye don? A ko hiji minalen, hajjul mabrur. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والجنوبا كما ينفي الكر قبس الحديد والذهب والفضة وليس للحجة المبرورة جزاء إلا الجنة. Ciden sallallahu alaihi wasallam a ko a ye hiju ni alimuraw tugu ɲɔgɔn na. A k'a dɔn hiju ni alimuraw, hiju ni alimura, u fula u bɛ fantanya gɛn ka bɔ hadamaden na, ani u bɛ junubu gɛn ka bɔ i la, komi fan n'i ye nɛgɛ k'a la ka fan fiɲɛ nɛgɛ la, n'a bɛ nɛgɛ nɔgɔ bɔ a la cogo min. Ni fan n'i y'a fiɲɛ sanu la, a bɛ sanu nɔgɔ bɔ a la cogo min. Fan n'i y'a fiɲɛ tasuma ka warijɛ don a kɔnɔ ka fiɲɛ la, a bɛ ewa warijɛ nɔgɔ bɔ a la cogo min dɛ. Awa, ciden ko hiju n'alimura bɛ junubu bɔ hadamaden na o cogo kelen de la. Awa, ko hiju ɲuman ko sara si tɛ hijuma ye ni arijanna tɛ. Hiju minalen, sara si tɛ o ye ni arijanna tɛ. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه العبد من النار من يوم عرفة. Hadisa salen dɔ la, ciden ko don si de tɛ don min ni Ala bɛ jɔn kan hɔrɔnya ka bɔ jahanaba tasuma la ka caya ka Arafa don bɔ. O don tɛ don min ni Ala bɛ jɔn kan hɔrɔnya ka bɔ jahanaba tasuma la ka caya kosɛbɛ ka Arafa don don, Arafa don k'o bɔ. Donc nin bɛɛ ye hiju ka fasamanca yira n'an balimaw k'a fɔ hiju ye fɛn de hadisa min nana la, a ka fasamantiya, a ka bonya, ani a ka kɔrɔta, a n'a ka ɲumanya, a hadisa ka ca kosɛbɛ. Ninnu ye fitiniw de ye hadisa ninnu kɔnɔ. Ayiwa, n balimaw, ka fara o kan, hiju fasamancaw filɛ ka fara nin bɛɛ kan. Ayiwa, hiju kalo kalo caman tɛ fana koyi k'a fɔ a bɛ n ka temps de perdu. Kalo 6 tɛ, kalo 7 tɛ, kalo 8 tɛ, kalo 12 tɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدا ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولو الألباب. Ala ko a ko hiju kalo ko kalo dɔɔninw de don. Nin sali kalo min n'an b'a la, ani kalo min tugulen b'a la, ani min ye lahiya kantigɛ sali kalo ye, nin kalo saba dafalen de ye hiji kalow ye. Dɔnnikɛbagaw dɔw b'a fɔ nin kalo 2 ani hiji kalo in yɛrɛ tile 10 na, mais kuma sahalen, hiji kalo in yɛrɛ bɛɛ o bɛ jate hiji kalow la. Donc hiji kalow ye kalo 3 de, kalo camanw tɛ. Awa, i tɛ kalo 3 in bɛɛ kɛ ni mɔgɔ min ye fana, n'i tɛ kalo 3 in, kalo 3 in bɛɛ fana, i t'a bɛɛ kɛ hiji yɔrɔ la. Hiji kɔni ye tile damadɔ de, mais a ka kalo a bɛ kɛ kalo minnu kɔnɔ, o de ye nin kalo 3 ye. Wala kalo camanw tɛ. Donc hadamaden, sɛtanɛ kana aw ta, diɲɛ kana aw ta, diɲɛ kana aw marasa. San wɛrɛ n b'a kɛ, ni o nana san wɛrɛ n b'a kɛ, ni sɛtanɛ b'a kɛ ka tulonkɛ kɛ ni aw ye. Ni Ala ye se kɛ mɔgɔ minnu ye, a ye sira la ɲɛ. A ye siran Ala ɲɛ dɛ, sɛtanɛ kana tulonkɛ kɛ ni aw ye. A kana to ka hiju tarade ka yagaruya san o san, san wɛrɛ, san o san, san wɛrɛ. A ye sabali, a ka siran Ala ɲɛ. A ye a ka Ala ka nɛɛma don aw kan. Ala ye e kɛnɛya, ka si di e ma, ka nafolo di e ma, k'i lase nin wagati ma ka hiji se k'u ye cogo di? E b'o yagaruya. Siran Ala ɲɛ, tuubi ka taa Ala ma. An y'a fɔ cogo min, mɔgɔ fɔlɔw tun bɛ, n'u bɛ don hiju la, n'u bɛ taa hiji yɔrɔ la, u bɛ sara mɔgɔw ma de nana u bɛ natɔ hiji yɔrɔ la. I tun bɛ taa hiji yɔrɔ la nin ko fila dɔ la kelen de kan. O y'a sɔrɔ siraw tilew ka farin, minnɔgɔw bɛ yen, kɔngɔ bɛ yen, kungo kɔnɔfɛnw bɛ yɔrɔ dɔ la, binkannikɛlaw bɛ yɔrɔ dɔ la. Mɛ nin n'a ta bɛɛ, u tun bɛ taama ka taa hiji yɔrɔ la. U bɛ yɛlɛ ɲaamɛw kan ka taa hiji yɔrɔ la, u bɛ yɛlɛ sow kan ka taa hiji yɔrɔ la, u bɛ yɛlɛ faliw kan ka taa hiji yɔrɔ la. A tɛ miiri o la, a ka jate minɛ n'o ye, a ka taasi n'o ye, a ka siran Ala ɲɛ. Ala ye nɛɛma min kɛ aw ye, a k'o dɔn, a ka taa ka Ala ka farida di. Awa, n balima hijiw fana, ni a taara hiji yɔrɔ fana la, min bɛ ɲini aw fɛ, hiju tɛ baara ye ko n bɛ taa kɛ ka bɔ n kun na ka na dɛ. Kɛcogow de b'a la. Kuju anni manasikakum, ciden ye hiju kɛ de sebaw, a bɛ sebaw ɲɛ. N'a ye fɛn o fɛn kɛ, u bɛ a nɔ minɛ, u b'a lajɛ. Hiju bannen a bolo, a ko a y'a a ka bato yɔrɔw minɛ n na. Kɛcogo de bɛ hiju la dɛ. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko hajjul mabrur, ko hajju mabrur min fɔra ni ciden ko sara t'a la ni arijanna tɛ, u bɛ n'i y'a kɛ, a bɛ komi i sagira ka bɔ hijuru la komi i ba y'i wolo cogo min. U ye ko damadɔ ko fɔ hajjul mabrur nɔfɛ dɛ. O ko dɔ ye mun ye? Hiju a jɔsenw, a wajibu, u ka dafa i bolo dɛ. N'i b'a fɛ ka hiju ka kɛ hajju mabruru ye, san'a ka taa hiju yɔrɔ la, a ye hiju cogo kala dɛ. Hiju bɛ kɛ cogo min, a y'a kala dɛ. I ni siriku kana bɔ i ka jamana la. A ka tawhidi ɲɛɲini, Ala kelebantiya, tawhidi ye min ye, a y'o ɲɛɲini depuis ka jamana kɔnɔ. I ka kɛ tawhidi ka yan, i ni tawhidi de ka wuli yan. I ni musirikiya kana bɔ i ka jamana kɔnɔ ka taa Maka dɛ. Hajju mabruru, ni siriku yera hiju la, o tɛ fɔ ko hajju mabruru, o tɛ hiju minalen ye. Tawhidi ka sɔrɔ a ka hijuw la. N'i y'a ye hari hiju yɛrɛ ka labbayika filɛ min b'a kɔnɔ, tawhidi kuma de b'a kɔnɔ. Hiju yɛrɛ ka jikiru caman ye tawhidi kumaw de. Wala min bɛ ɲini aw fɛ, n'a b'a fɛ hiju ka kɛ hiju minalen, hajju mabruru, tawhidi ka sɔrɔ aw bolo, ani musirikiya kana wuli a ka jamanaw kɔnɔ ka taa Maka. Awa, ciden batole, kuju anni manasikakum, ani ciden ka sunna de ka wuli a ka jamanaw kɔnɔ, ani bidiya kana taa kana taa hiju yɔrɔ la dɛ. Hiju hiju ni bidiya yera a la, o ma kɛ hajju mabruru ye, hiju minalen t'o ye dɛ. Hiju hiju ni bidiya yera a la, o tɛ hiju minalen ye dɛ. Fo hiju ka kɛ ciden ka sunna de kan. Kuju anni manasikakum, nin de ye fɔlɔ ye. Hajju mabruru mankutu fɔlɔ filɛ nin de ye: jɔsenw ka na u cogo la, wajibuw ka dafa, a ka kɛ komi ciden ye hiju kɛ cogo min. Filanan ye mun ye? A ta'atu fihi, an yakuna fihi ta'ati, Ala bato ka kɛ i ka hijuw kɔnɔ. E ka hiju kana kɛ bɛɛ taara hiju yɔrɔ la, n fana taara, baro kuntanw ni diɲɛ ko ni politiki kumaw hiju yɔrɔ la. Ala bato ka ye i ka hiju la. A sabanan ye mun ye? Ala kosuma ka caya i ka hiju kɔnɔ. Haju mabruru taamasiyɛn sabanan ye mun ye? Ala kosuma ka caya i bolo i ka hiju kɔnɔ, baro kuntanw ni diɲɛ ko kana caya i bolo. A naaninan ye mun ye? I k'i yɛrɛ kɔlɔsi fasiyaw ma, Ala sɔsɔw ma i ka hiju kɔnɔ. N'i b'a fɛ ka hiju ka kɛ hajji mabruru ye, fasiyaw, Ala sɔsɔw, i yɛrɛ kɔlɔsi olu ma i ka hiju kɔnɔ. A duurunan ye mun ye? Jogo ɲuman ka sɔrɔ i la hiju yɔrɔ la. I ka ɲumanya kɛ ka taa hadamadenw ma. Jogo ɲuman ka sɔrɔ i bolo i jɛɲɔgɔn, i ni minnu bɛ si so kelen kɔnɔ, i ni minnu bɛ avion kelen na, i ni minnu bɛ mobili kelen na, i ni jama min bɛ ɲɔgɔn fɛ hiji yɔrɔ jama in kɔnɔ, jogo ɲuman ka sɔrɔ i bolo ka taa danfɛnw ma. Haju mabururu ka ko dɔ ye nin de a ka ayiwa laɲinifɛn dɔ ye mun ye? Jogo ɲuman ka sɔrɔ i la ka taa Ala ka jɔnw ma, ka taa hadamadenw ma. I ka hiju la, i ka kɛ jogo ɲumantigi ye. A wɔɔrɔnan ye mun ye? Haju mabururu taamasiyɛn minnu b'a la, hiju in kana kɛ yɛrɛ jira ye dɛ. Yɛrɛ jira, arriya wa suma wal mubahatu. Hiju ka kɛ k'i yɛrɛ yira, hiju ka kɛ n bɛ min fɔ a ka mɛn, hiju ka kɛ ka waso n'a ye mɔgɔ wɛrɛw la, i ka hiju kana kɛ o dɛ. Awa n balimaw, silama min ka hiju bɛ kisi yɛrɛ jira ma bi, ani mɔgɔw k'a mɛn, ani ka waso n'i ka hiju ye, min bɛ kisi a ma bi hijukɛlaw cɛ la, a ka dɔgɔ dɛ. Kuma mana nin fotoko min nana, nin filimeli ni nin fotoko min filɛ nin ye, mɔgɔ min ka hiju bɛ se ka kɛ ko yɛrɛ jira ma y'a la, sumuwa ma y'a la, aa bi o ka dɔgɔ mɔgɔw cɛ la dɛ. Min bɛ Arafa, ale b'a yɛrɛ filime k'a bila. N'a bɛ Muzilifata, a b'a yɛrɛ filime k'a bila. N'a bɛ Mina, a b'a yɛrɛ filime k'a bila. N'a bɛ alikaba kɔrɔ, a b'a yɛrɛ filime k'a bila. Ninnu ye yɛrɛ jiraw de ye, ninnu ye yɛrɛ jiraw de ye. Hali n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ minnu b'aw ɲɛ, n'u olu b'a kɛ dɛ, aw y'o a ka karamɔgɔ y'o, illa ma rahima rabbi, a tɛ foyi la ni yɛrɛ jira tɛ. Arriya wa sumuwa. Dɔnnikɛbaaw ye nin fatawa di hiju yɔrɔ la kosɛbɛ. Hali hijukɛlaw bɛ kataw minnu kɛ hiju yɔrɔ la, u ye fotota don hijukɛlaw ka kataw kɔnɔ. Hijukɛlaw bɛ kataw minnu kɛ hijukɛyɔrɔ la, fotota b'a la, filimeli b'a la, a bɛ hijukɛlaw ka kataw kɔnɔ. Et puis a b'i ka baara tiɲɛ. Yɛrɛ jira de don ani k'i ka kow lamɛn mɔgɔw la dɛ. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Hajj mabururu taamasiyɛn dɔ ye mun ye? I ka hiju ka kisi yɛrɛ jira ma, ani sumuwa, ani mubahatu. I ka hiju ka kisi o ma dɛ. Ni ninnu yɛrɛ ka hiju kɔni kɔnɔ, e taara farida bin ka bɔ i kan na, mais hiju minalen tɛ dɛ. Ciden ko hiju min bɛ junubu yafa, o tɛ. Ciden ko hiju min bɛ ladon arijanna kɔnɔ, o tɛ. Mais i taara farida kɔni bɔ i kan na. Hiju minalen a taamasiyɛn dɔ ye mun ye? Ni dɔnnikɛbagaw y'a fɔ, a ka kɛ nafolo halalalama ye. I ka hiju ka kɛ ni nafolo, nafolo min ye halala ye. Haramu ŋanamu ŋanamu u fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔw gosi, mɔgɔw ka nafolo taraki ka taa hiju kɛ n'a ye tɔɲali nkalon kan, o tɛ haju mabururu ye dɛ. Farida binna ka bɔ i kan na, mais hiju min bɛ junubu yafa, o tɛ. Hiju min bɛ don arijanna kɔnɔ, o tɛ. Ayiwa, haju mabururu a taamasiyɛn dɔ ye mun ye? Dɔnnikɛbaaw ko a k'i sansɛ. Sani i ka hiju, i tun bɛ lahala min na, n'i ka hiju, ni hijira, hiju kɔfɛ, i ka lahala ka ɲɛ ka tɛmɛ i ka fɔlɔ kan. Mais i b'a mɛn anw ka hijukɛlaw dɔ ma de ko alihamudulila, an taara cogo min, an nana o cogo la. E e ka hiju kɛra to ka jɛ. E taara cogo min, e nana o cogo la, mɔgɔ si ma se ka ne yɛlɛma. Ayi, i ka hiju kɛra to ka jɛ ye. Farida binna ka bɔ i kan na, mais i ka hiju ma ɲɛ. Hiju ɲuman taamasiyɛn a bɛ yɛlɛma dɛ. I tun bɛ musirikiya min na, n'i bɛ sagi ka na i ni tawhidi ka na. I tun bɛ bidiya min na, n'i bɛ sagi ka na bidiyaw ka bila, i ni sunna ka na i ka jamana kɔnɔ. I ni bolow jigilenw de taara, i bolo minɛlenw ka na. I tun bɛ bidiya minnu na, i ka bidiyaw bila, i ka kɛ sunnamɔgɔ ye. Nin de ye hiju minɛlen taamasiyɛn ye. I ka lahala ka ɲɛ ka tɛmɛ i ka fɔlɔ kan. I tun bɛ laada jugu minnu ɲɛ ka kɔrɔ, i k'u faamu ye, n'u nana, i ka bɔ olu la, ka yɛlɛma ka bɔ olu la. Jogolankolon minnu tun b'u la, Ala sɔsɔ ni junubu minnu tun b'i la, i ka yɛlɛma ka bɔ o la. Alihamdulilayi, anw ka hiju kɔni kɔfɛ, ne ye ko minnu ɲɛ, ne ye min ɲɛ, ne ye kabako minnu ɲɛ, ayi, ne tɛ manamana ko la tuguni. A ka manamana ko ni a gɛrɛ kuntan baro, ne sen t'a la tuguni. Ni hiju ɲuman taamasiyɛn nin de, haju mabrur a taamasiyɛn nin de. Mais e tun bɛ ko lankolo ko lankolo la, e tun bɛ junubu junubu la, e tun bɛ bidiya bidiya la, e tun bɛ laada jugu laada jugu la, e tun bɛ musirikiya musirikiya la, i taara hiju ka na, i b'i nɔ la, ou bien dɔ yɛrɛ de farala i ka musirikiya n'i ka bidiya kan, i ka hiju ma ɲɛ. I ka hiju ma ɲɛ dɛ. Ni hiju ɲana, a minana, i ka lahala bɛ sanse de, i ka lahala bɛ sanse de. Hari ni tun ye mɔgɔ ɲuman de ka kɔrɔ, dɔ de bɛ fara i ka ɲumanya ni i ka ɲali kan. Ni tun bɛ mɔgɔ jugu de ka kɔrɔ, i bɛ ɲɛ dɛ. Ni tun bɛ junubutɔ de, i bɛ kɛ Ala batola de. Ni tun ye bidiyamɔgɔ de, i bɛ kɛ sunnamɔgɔ de. Ni tun ye musiriki de, i bɛ kɛ tawhiditigi de. Haju mabruru taamasiyɛn nin de k'i ka lahala yɛlɛma. Mais anw, u bɛ ɲɔgɔn yamariya ka wasoya de kɛ ɲɔgɔn ye. Ayiwa, i taatɔ fure i ka hiju la, mɔgɔ kan'i yɛlɛma dɛ. I taatɔ fule hiju la, mɔgɔ kan'i yɛlɛma dɛ. A fana bɛ waso n'o de ye ko mɔgɔ tɛ se ka ne yɛlɛma. Ne taara cogo min, nana o cogo la. Ne ye n ka hari salatul fatihi, ne y'a kɛ hari alikaba kɔrɔ. Ne ye n ka salatul fatiha kɛ ciden yɛrɛ ka misiri kɔnɔ. E yɛrɛ ye Ala sɔsɔ jɔ i yɛrɛ la. Kunnangoya taamasiyɛn, i y'a jɔ i yɛrɛ kan. Kunnangoya taamasiyɛn, i y'a jɔ i yɛrɛ kan. E bɛ bidiya min kɛ i ka jamana kɔnɔ, e taara bidiya de kɛ haramu kɔnɔ, e taara bidiya de kɛ ciden ka misiri kɔnɔ. E yɛrɛ bɛ sagi ka na k'o lakali. Hari ne ka kɔlɔsiw ninnu tun bɛ yen, ne ye n ka yiridenw ni n ka kɔlɔsiw ye, ne bɛ fɛn o fɛn ye, ne y'a bɛɛ kɛ Maka ye, mɔgɔ si ma se ka ne yɛlɛma. E ye Ala sɔsɔ haramu kɔnɔ, i ma tɔ la, i yɛrɛ da nana k'o fɔ ka kunnangoya taamasiyɛn sabati yɛrɛ la. E yɛrɛ bɛna o baro fɔ, kunnangoya taamasiyɛn. Alikaba ma e yɛlɛma ka bidiya bɔ e bolo, ciden ka misiri ma e yɛlɛma ka bidiya bɔ e bolo. E o taara kɛ e bolo bidiya kɛ yɔrɔ de. La hawla wala quwwata illa billah. Mais ni shetani sera hadamaden ma k'i fili, i ye jahili ye, i tɛ fɛn dɔn, jahalul murakkabu, e tɛ fɛn dɔn, e yɛrɛ t'a dɔn fana ko i ye fɛn dɔnbali ye. Ni mɔgɔ min b'o o sugu la dɛ, o mɔgɔ sugu de bɛ kɛ ten, jahalul murakkab, jahili don, mais ale t'a dɔn ko ale ye jahili ye. O mɔgɔ sugu de ka kumaw ye ninnu ye ko ale taara a ka bidiya kɛ hari alikaba, ko ale taara a ka bidiya kɛ hari Madina ka misiri la. Mɔgɔ kunnango, jahili murakkabu, e ye jahili ye, i t'a dɔn k'i ye jahili ye. O mɔgɔ sugu de ye o tigilamɔgɔw ye. An bɛ Ala deli, Ala k'an kan balimaw. Ala yɛrɛ ko alikaba ma huda lil alamin. Ala ko alikaba ye kanda sɔrɔ yɔrɔ de danfɛnw bolo. Ala yɛrɛ dɔ y'o fɔ Kuranna kɔnɔ. A ko alikaba ye kanda sɔrɔ yɔrɔ de danfɛnw bolo. E kanda sɔrɔ yɔrɔ, e ni fili de taara, i ni fili nana. Ko anw taara cogo min, ne nana o cogo la, mɔgɔ si tɛ se ka ne fili, mɔgɔ si ma se ka ne fili. La hawla wala quwwata illa billah. E ka hiju kɛra tɔ ka jɛ. Ni hiju sigu, Ala k'an kisi o ma. Ni hiju sugu, i ka nafolo tiɲɛna. Min y'i lata ka taa hiju la, ka nafolo tiɲɛna fu. Jamanadenw, a ye silamɛw, a ye Ala deli, a ka hiju kana kɛ nin cogo la dɛ. Minnu y'aw bila ka taa u ka hiju la, kan'u ka nafolo pɛrɛdi fu. N'aw yɛrɛ de y'aw yɛrɛ lata, a bɛ nafolo min d'aw yɛrɛ ka sɛgɛn min bɛ hijiro la, a ka bon nin ma dɛ, a ka bon nin ma dɛ. E ni bidiya ka taa, i ni bidiya ka na, i ni musirikiya ka taa, i ni musirikiya ka na. Hiju sɛgɛn ka bɔ o ma, a nafolo bɔ ka bɔ o ma. An bɛ Ala deli, Ala k'an kisi ka bɔ o ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.